ni show jabran la bako amun bon fle dungu do malikona ni malikoka hamana ke jin dugu dugurela ame baka wati takma because ke kanga kuna foni makona ambe obela jelin foko to sigorola ne waka kuna foni ke wakati sile ama foko bela jelin ki bismillah kuna foni blon kanana diara bay juin kalo kletan fla samba fla ani mugan fla kuna foni adam na la hamba dam ne ko kuna foni kabi karido munu kuma do be on ka bololo sera sanfe ko de ka fo ko fintigla mo ma binan ni kono to kulu yere kon bora abijan ko ka jamana kono kana on ka fa ba kono na mi yere ni kuna foni jonjon kelen yere kon to ma soro ala go kum kono na nga jamana nyama na le kuma da no de colonel abdoulaye maige alere kon bora ka jamana kono nyama yere ka kuma kana sekunu on ka jabara no so ba sanfe no de ortemi ko de ayira ka fasa kon fintigla mo ma binan ni kono to minana on ka jamana kono na nu yere kon kumbar abijan ko ka jamana kono na kunu ka sega sega lisira ni ma binan ni kono to ma mi nu yere kon ya gira ka fasa ko ni ma binan ni kono to nu yere kon ni fintigla mo ka fini de tumbula wani keleke minon yere kon tumbo ubulu olu ka yin ngali seluma wala sa u yere kon be so ko sugudo ku kon ya ida ka fasa ko nu ka sebon sanfe ko do yere kon tunye lo holdoni do tunye chauffeur yi do tunye maçon do tunye mécanicien do yere tunye fere kelawi électricien vigile fukata se peinture keloma ko re to meni fintigla mo nu ka sebon sanfe u klala kan na kunani ne fo mu yere nu u kon na ola an ka jamana kono ko do ko kulu na chakre kana ne la ko chami yere kon te se ka fo ko do ko kulu na minisma mo ko yere kon ka okum kon na ko do ko olu yere kon na sahara dugula kana ni okum kon na ore senfe nga jamana nyama hulu yere kon fene nyangeli bo okum ne kon na nga jamana nyama hulu yere kon fene abijan ko wuli wala sa yere kon be saka kuna foni jonjon soro ne ma binan ni kon to kan to gamna okum kon na abijan ko hulu fene ayida ka fasa kon ni ma binan na ni minana an ka jamana kon kulu te foi kalama ala ko unana kumi yere kanana ko olu tadon anga jamana nyama hulu yere sola ka ida ka fa ko ni ma binan ni kono to ku yere kono bo ubla critique la mo ka boloka uni kiri mikaka wala sa o kiri yere kono be saka kula baw uye kuma munu fo mi yere de koni ye kuna foni jonjon tu bolo yere koni keleke minawun yere de koni dona an ka jamana kono ku yere ke fintigla mo yo ku yere koni na kunte foye wala sa ku yere kono be saka manga wuli an ka jamana kono to gama ko akeni o ya mo yere kon ka sharia seben ko an kon be saka nyangeli takani ma binan ni kono to insegre alaba na nga jamana kono nyama u kon ya yira ka fasa ko nga panguru jigoro ka yere kon na la kana mo shifeple ni mo mi yere kon te an ka fintigla mo yere nantra kuna fonoro la mbola donia ka foko fintigla mo ka nyama mi yere fene bay an ka pankuru jigoro la nambo fo mako commissaire spécial ale fene bolono blase be mo ka keni ni waleni mi na yere kon ya an ka fintigla mo do nyangi na le tokori la sina f jara ko ale yere do kon borani ni kuna funi ni ka soro aya maria madama mi yere ka yere kon yi dansigi bara shario la mi yere kon fene sa ko secret professionnel ha yere kon mo o garde no yere do kon ika bara kunga ko mo yere kon damanga dola ko chari bololo sero sanfe kasoro ini mo shi yere kon ma be aka mi yere no yere ka fasa ko ni yere kon mena nyangi ko wako anga chake yero mbe wulu ko np ko ni che mena nyangi ko fokase o mo nunuma alsa nantora fintigla mo ka kono fonna mbola doni aka fasa ko anga ministry misiglo no fintigla mo hani fintigla mo koroka kumka aleni ministry misiglo no ukande ko kala gandali kama olutu menyo nyela onka jamana kono vesa mabulungi aleni colonel Sadio Camara na chake nyon to bala jele olutu menyo bala nyon ba menu yere kono ya ira ka fasa ku yere kono de bina takma fen kan wala sala kana ko yere kono be sira sabati onka dugu fokata si uganda ko ka dugu mahani farafina dugu bala jele tola mi kono ya ira ka fasa ko ba machi wale mo ko lu yere kon be ka fanga soro farafina ani jien fa bela jelen na donc ko ambe yoro mina san ko fen bela jelen yere de kan ke wala sa bolo di nyoma o ka ke kan ni ba machi wale mo nunu yere kon dansral ko kande kawni an ka ministry u kon u bamba ko sebe mi yere de kon ka fo ko la kana hani sabati o kon be saka sege an ka dugula to gamna agira le jatem no ya ira ka fasa ko ba machi wale mo ko fanga be ka bon halay jien dungu dundi la jien kon ko fere bela jelen yere de kan te sa wala sa ka
fu siri u dana lajɛrɛ ban kuma Vincent Bamuligi hale yɛrɛ kɔni y'a yira k'a fɔ k'ale nisɔndiyalen don kosɛbɛ ka kɛɲɛ u yɛrɛ kɔni ye kunbali min ta ka ale sɛgɛrɛ ko kunbɛli jarale wa u nana kuma ɲɔgɔnya min kɛ o kuma ɲɔgɔnya ninnu tɛmɛna ale jimi sira fɛ kosɛbɛ min yɛrɛ de kɔni ye farafinna bɛɛ la lakanali ko ye ko an ka jamana hali ugandakaw ka jamana yɛrɛ kɔni bɛna an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma walasa k'o ko yɛrɛ sigi sen na don n'a nataw la halisa an bɛ to finitigilamɔgɔ ka kunnafoni la kaski ble mɔgɔ minnu yɛrɛ bɛ baara kɛ kɛnɛkɛnɛ la minisma mɔgɔ fɛ olu yɛrɛ kɔni kun kɛntɔ la k'u kunda u ka daga yɔrɔ ka u jirala k'a fɔ k'olu ye accident kɛ min yɛrɛ ni maa kelen k'o bɔnɛna a nin na maa tan tɔ olu yɛrɛ kɔni banana o min yɛrɛ kɔni kɛra filiko ale ni Sevare cɛ k'o ye kilomɛtiri 7 ye o kuma kɔnɔna na sa minisma mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni sera ni ko in kɛnɛ kan ka ni finitigilamɔgɔ ninnu cɛ k'u kunda n'a ye ni o ni mɔgɔw ka l'hôpitaliso kan minnu yɛrɛ kɔni bɛ u furakɛ min n'an bɛ dugawu kɛ sa ko min ni ta na ko ala ka badabada dalen nɔgɔya ye minnu yɛrɛ kɔni banana ka ala k'u bɛɛ lajɛlen sɔrɔ kɛnɛya la halisa n'an tora an ka kunnafoni la an bɛ taa kiriko ta kunkanko la minisiri min sigilen don kiri n'a kunkanko ɲɛnabɔli ma olu fana ye bolo nɔ bila sɛbɛn bɔ k'a yɛrɛ k'a fɔ sa ko olu ka cakɛda min kɛrɛnkɛrɛnnen don ɲɛnamini fɛnw fo ka taa se fagali juguw kɛlɛli ma o ko o ɲɛmaa dɔ n'an b'o wele ko coordinateur du programme national intégré ne o de ye Bubakar Ture k'an daba ma ka weleli sera ale ma kari don anw ka jamana kɔnɔna na min yɛrɛ sa n'u yɛrɛ kɔni ye u ka bolonabila sɛbɛn bɔ ka dusuma kasa yira ani ka sangafo kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka ɲɛsin ni cɛ in na a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma k'a yan kɔ kiti min na ala ko nɔgɔya hana mina ta jɛ min na ko ala ko nɔgɔya ko ala ka badabada dalen nɔgɔya a ye o kunnafoni ninnu bɛ taa n'an ye jamana marada kunnafoni na min n'an bɛ taa tomiyakaw fɛ tomiya hale bɛ san region na u ka dugumisɛnnin min bɛ wele ko Timisa a yɛlɛla k'a fɔ sa ko o duguladenw yɛrɛ bɛɛ kɔni bɛ ka boli ka bɔ u ka dugu kɔnɔna na ka lakanabaliya ye a sababu ye ko wa k'an bɛ yɔrɔ min na sisan k'u ka dugumisɛnnin minnu bɛ wele Mama Daka Gore Daka Farako Madaga Gore Sare Daga Anta Dugaga Maliki Daga Usu Daga ko olu dugu ninnu yɛrɛ maaw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ fana bɛ ka boli ko ala ni lakanabaliya yɛrɛ kɔni sababu ye tomiya n'an dafɛ dugu la bi Mali kunnafoni show jamana laibagaw ni kunnafoni damadama de kun b'an bolo ka dɔw bɛɛ lajɛlen kulo kan n'ala ma basi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan an b'a fɔ k'ala ka bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya a k'an bɛɛ